Jamana o an bɛ aw fo ka kuɲɔdɔn ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa k'aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ an k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la an bɛna kuma lakanabaliya taabolo dɔw kan. Sule ale bɛ ɲɔnɔ bakɔfɛ dugu kumaba dɔ ye ale ye. Gɛlɛya bɛ nɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ jatigɛwalekɛlaw ka mɔgɔ faga binganiw ye. Tajiko fana bɛ lahala min kɔnɔna na an bɛna kibaruya laban dɔ fana lase aw ma ka fara laseli wɛrɛw kan k'o kɛ tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamanaw k'aw fo ko kura ko dan se Lidi Media ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. An taa Sule ye. Sule ale bɛ ɲɔnɔ mara la bakɔfɛ dugu minnu ni jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka gɛlɛya lase u ma. Sule ye o dugu dɔ ye. I b'a ye k'a fɔ ko dugu in mɔgɔw ka ca ni mɔgɔ 5000 ye. A kɛrɛfɛ dugu dɔw yɛrɛ fana wulila ka na fara u kan ka sababu kɛ jatigɛwalekɛlaw ka mɔgɔ faga binganiw ye. Dugumɔgɔ ninnu sɛgɛnnen don bi kosɛbɛ. An ye seereya dɔw sɔrɔ minnu y'a jira k'a fɔ balofɛnw ni magoɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ u majɛ nin waati ninnu na. U ye dɛmɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. An ka seereya ninnu lamɛn nin kumakanw na. Ni ye Sule muso kumakan ye k'a lase an ka faamaw ma k'a lase an ka dugudenw ma. An m'a dɛr'u fɛ Ala kama kira kama anw mɛn dekun min kunna an balimaw a y'a mɛn dɛ faamaw a y'a mɛn dɛ nka an m'a deli a fɛ Ala yɛrɛ kama ari bi a bɛ cɛsiri min na a ka dɔ fara a kan a cɛsiri n'o dɛ nka ari bi anw de b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara cɛsiri in kan bari an bɛ degun kɔnɔ dumuni t'an nara suma tiya na tiya dɔgɔtɔrɔso fura taara mɔɔw bɛ bana taayɔrɔ si t'an bolo taayɔrɔ si t'an kɔni bolo kɔni an na tuguni mɛn don o don marifa bɛ ci an na yan a b'an bɛɛ gwɛn ko faamaw an m'a deli Ala yɛrɛ kama Ala yɛrɛ jati kama a y'an bɛɛ gwɛn Ala kira n'a Ala kira baraka kosɔn ni a sati dama ne kumakan ye. Ka bɔ ala ko bɔ nɔgɔ an bɛ Sule yaabi gɛlɛya de y'anw se yan an b'a ɲini Asimi fɛ a n'a kɔmɔ a n'an ka jamanaden minnu bɛ u k'a lajɛ Ala yɛrɛ kama tɔɔrɔ man kan degun man kan anw de bɛ k'o jira bi an ko faso an ko jamana an ko Mali Asimi k'a lajɛ balo t'an bolo safunɛ t'an bolo tulu t'an bolo nafɛn t'an bolo bɔda t'an ɲɛ dunda t'an ɲɛ don o don mugu b'a n'an don an bɛ mugu la mugu ɲɛ min gɛlɛ fo dumuni tanya k'a lajɛ u k'a magmɛ Ala sago sago tigi y'a la an ka tɔɔrɔ jira Ala la Sanata Jara ka bɔ wani tɔɔrɔ de y'an se yan fanga nana an kɛ ɲɔgɔn kan a jara ɲa bonyana ma ka tɔɔrɔ b'an gabe foyi t'an bolo yan balo t'an bolo foyi t'an bolo la wa dagu yɛrɛ banna n'o ye marifa ci ye don o don marifa ci lakana u ko sabati u k'a magoya n'o yɛrɛ o kuma Asimi k'a lajɛ an ka mɔgɔw k'a lajɛ o k'i kuma Asimi ma o k'a kɛ Ala kama an bɛ dagu min na bari surafana tɛ dɔw bɛ jango tile la an ko ne bɔra ka n'o jira bi o kuma u k'a lajɛ an ye k'an golo magoya n'o tɛ denmisɛnninw m'an bolo dɛ minnu tɛ se foyi la o bɛɛ bɛ kan bana a fɛ bi dɔgɔtɔrɔso t'an bolo fura t'an dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a natugulen ma di diɲɛ yɔrɔ si sɔrɔ o ko ɲan kuma i k'aw fɔ an ye a k'a lase u ma ne Hawa Kulubali ki bɔ funu dutigi kɛ bilamuso an bɛna an cɛ kan se Asimi n'a kɔ mɔgɔw ma u k'a lajɛ u k'a nɛmɛ n'u ka dɛmɛw ye anw kɔni anw sɛgɛnmɛya bi tɔɔrɔ b'an kan baloko banna dɔgɔtɔrɔso fura t'o ra an m'u laɲini min k'u fɛ bi u k'a magɛ n'u ka dɛmɛw ye baloko banna ya bi dɛ foyi t'an bolo dugura yan an sɛgɛn bɛ bi yɛrɛ de mɔgɔ kɔni fara ɲɔgɔn kan jara ɲa bonyana ma nka tɔɔrɔ mankan ya bi o ye sumako ye dɛ ani nafɛnko o tɔɔrɔ kɔni mankan ya bi nka hali bi hali sini an bɛ wari k'u fɛ an m'u deli u k'a nɛmɛ n'u ka dɛmɛw ye Ala n'a kira kama. O kɔfɛ a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ taji donni ka gɛlɛ Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ jatigɛwalekɛlaw ka janw ye minnu ni u bɛ to ka olu da sitɛrinɛtigi ninnu ɲɛ Kayi mara la u ye caman jeni yen nɔ sofɛri dɔw yɛrɛ minɛna ka taa ni olu ye k'olu kɛ bolokɔnɔ mɔgɔw ye u bɛ nin wale in kɛ Mali siraba ninnu caman kan waati laban ninnu na a ka ca dɔgɔkun kelen ye i b'a ye k'a fɔ sitɛrini foyi tɛ sira kan waati la ka don jamana kɔnɔ i n'a fɔ sitɛrini bolilaw ka lafasatɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ye a ɲɛfɔ an ye cogo min na nin kumakanw na. Taji doli ayiwa sumaya la an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ kɔnba laban min donna ni o donna ni ayiwa kajana ye ayiwa ka Bamakɔ lasɔrɔ ayiwa o ni bi cɛ an ma kɔnba wɛrɛ doliko kuma mɛn an filɛ nin ye bi don min na ayiwa an ye weleliw kɛ ka ɲɛɲiniw kɛ ayiwa mɔbili ma wuli fɔlɔ min bɛ kunda Bamakɔ kan ayiwa n'o ye Mali ani Kura frontière ye ayiwa kajana yan fan fɛ ayiwa Zega fana o b'o cogo kelen fana na camion minnu bɔra Côte d'Ivoire n'o ye ayiwa taji b'o kun fana caman ye Zega fana lasɔrɔ nka an ma wulili kuma fana mɛn fɔlɔ k'a fɔ ko b'o kunda ayiwa Sikaso yan fan fana kan walima ayiwa k'o kunda ayiwa fan wɛrɛw kan kɔnba laban minnu kɔni donna ayiwa olu kɔfɛ an bɛ ɲini ka kunɲɔgɔn kelen yɛrɛ tɛmɛ ayiwa olu kɔfɛ ayiwa mobili kɔni baramalen don toujours ayiwa fanw fɛ halisa ayiwa o kɔnba yɛrɛ dɔw bɔra Segu fɛ ka Sikaso lasɔrɔ nka peut-être a ka d'o ye ka taa Segu walima a ka d'o ye ka taa Kucala walima a ka d'o ye ka taa Bamakɔ walima a ka d'o ye ka taa Mali fan wɛrɛ fɛ ayiwa ka kun kɛ ayiwa i n'a fɔ ayiwa fɔra cogoya min na
Apale ka ɲi awa ni a dɔw bara ka wele fan dɔ fana fɛ o de kɛra sababu ye awa ka sira fana taama fana awa sumaya ni waati laban ninnu kɔnɔna na n'o ye awa taji bɛ se ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ cogoya min o ma min ɲini halisa awa o ka fɛɛrɛ de kɛ awa ka dɔ ka se ka fara lakana kan cogo min na sira bɛ se ka taa ni ka segin kɛ awa siga tɛ fɛn min kɔni na awa n'an tora nin cogoya in na tan vraiment a bɛ gɛlɛya fo ka dɔn k'a fɔ ko awa ko a to ten waati nataw kɔnɔna na awa ni o ye taji ko ta awa fan fɛɛrɛ ye nka an dalen b'a la k'a fɔ awa wulikajɔw bɛ sen na baaraw b'a la ka kɛ awa ni ala sɔnna cogoya min na awa tajiw bɛ se ka awa bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ awa a waati fana na a n'a kuma fana na k'a sɔrɔ sɔngɔ fana ma bɔ awa a cogoya la ni mɔgɔ min ye awa Kayi sira in jateminɛ bi Kayi ani Bamakɔ cɛ n'an ye jɛma sira in ta k'a lajɛ ni mɔgɔ min bɔra Bamakɔ yan k'a fɔ i bɛ taa Kayi bi jɛma sira in fɛ n'o ye Kolokani sira jurujan kelen in ye dugu min ye Torodo ani Jumara ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ marifatigiw de bɛ yen u b'a la ka maaw ka bolomafɛnw sɛbɛnw lajɛ ani ka maaw ka mɔgɔw yɛrɛ ka sɛbɛnw lajɛ ni sɛbɛn min ma kɛ o hakilina walima u bɛ hakilina min kɔ n'o yɛrɛ mɔgɔ min bolo o bɛ kɛ o bolokɔnɔmɔgɔ ye o kamanagan man kan an bɛ se k'a fɔ chauffeur ani mɔgɔ min tɛ chauffeur ye o caman bɛ bolola nin waati in na nin gɛlɛnta in bɛ minnu kan n'an bɔra yen n'an ye jɛma sira ta fana i bɛ taa k'a fɔ dugu min ye Kungo ye maa ninnu bɛ yen n'o ye cɛ marifatigiw ye u bɛ nin baara kelen in kɛ ni an sera ka na tuguni Kayi sira kan Lagamani ani Kaɲara ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ yen fana cɛ marifatigiw bɛ yen u tɛ dogola yɛrɛ su ani tile u b'a ka nin baara in kɛ nin kɛcogoya in na n y'a fɔ cogoya min donc o ye kamanagan ko ye n'an ye Kɛɲɛba sira fana ta k'a lajɛ ni mɔgɔ min bɔra Soribugu la rotation fili bɛ tɛmɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ni maa kofɔlen ninnu bɛ yen u tɛ dogola fana toujours n ye baara min fɔ u b'a ka o baara kelen kɛ yen n'o ye sɛbɛn lajɛ ani ka mɔgɔw minɛ k'o kɛ o bolokɔnɔmɔgɔ ye an dusukun tɔɔrɔlen don an dusukun kamukamulen don ka kun kɛ mɔgɔ minnu minɛna nin ko in kɔnɔna na an bɛ a ɲini o minɛbagaw fɛ u ka maa ninnu bila u ka o bila sabu maa ninnu ye maa ɲɛnamaw ye denbayatigiw de don o kuma an bɛ o ɲini o minɛbagaw fɛ maa minnu fana fatura nin ko in kɔnɔna na an bɛ tasibila kɛ ka t'u ye ala ka ala sɔn sumaya u ye u tora fasoko la u bɛ se k'a fɔ u tora ni ala ka jɛn ala ka yafa u ma ka fara o kan minnu fana bolofɛn tiɲɛna ani minnu joginna ala ka kɛnɛya di ani olu ma fɛn min ye kamanagan ko ye ne ko in ta k'a lajɛ baara dɔw b'a ka kɛ nin waati laban in na o kɛlen don ka sira matarafabaga caman dusukun kami walima k'o bila kɔnɔnafili kɔnɔna na ka o kamanagan taji ko gɛlɛya y'a daminɛ ka ye an ka taji feere yɔrɔ dɔw la n'o ye station service dɔw ye Mali dugu caman kɔnɔna na nka Bamakɔ kɔni kɔnɔ gɛlɛya ma sin ka barika bonya ten kosɛbɛ i n'a fɔ taji ko ɲɛnabɔbaw ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔ Sulemani Samake ale y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ni kumakanw na cogo min na marabolo dɔw bɛ yen n'o ye Kayi b'o la Sikaso b'o la Segu yɔrɔ dɔw b'o la ani Moti fanfɛla ninnu yɔrɔ caman bɛ yen citerne ka tagali sumayara ye ko gɛlɛya an ye mun mɛn an ye nouvelle mun mɛn surtout Moti yɛrɛ kabini ko gɛlɛya bɛ yen parce que citerne tɛ ka se ka taga yen hali n'i y'a ta k'a lajɛ citerne jeni mun bɛ ka fɔ mun bɛ ka ye mɔgɔw fɛ caman ye o marabolo ninnu ye ka caya donc ni o bɛ ka kɛ citerne tigiw tɛna sɔn ka taga n'u ka citerne ye chauffeur tɛna sɔn ka déplacer mais o kɔlɔlɔ bɛ se ka na jouer jamana kan n y'o de fɔ toujours o kuma ye tiɲɛ dɛ o kuma ye tiɲɛ ye mais Bamakɔ yan nin problème de tɛ yan fɔlɔ parce que mɔgɔw bɛ ka ko fila confondu Bamakɔ yan problème tɛ yan problème ko prix de bɛ yan parce que prix alliés tun tɛ a fɔra ko ka prix allié a fɔra ka prix allié bon donc mɔgɔ min ma allié ni dɔ farala olu kan olu ka client b'a fɔ ko dɔ farala prix kan k'a sɔrɔ dɔ ma fara prix kan prix fixe bɛ yen an y'a mɛn il y a 3 jours de cela u ye attaque dɔ kɛ entre Sikaso et Ɲɛna bon vraiment o juguyara bon ni olu continuera ka kɛ a bɛ se ka hali jouer Bamakɔ kan mais pour le moment en réalité problème tɛ yan pour le moment mais panique totale kɔni de bɛ yen anw pomisiw anw gérants anw station baarakɛlaw panique bɛ yen parce que an t'a dɔn a bɛna laban cogo min na même citerne bolilaw bɛɛ paniquelen don parce que bɛɛ ka baara menacelen don même les sociétés en question bɛɛ menacelen don ka jira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ don dɔ ɲɛnamayara ka ɲɛsin wulufa bana ma min bɛ tali kɛ bana min bɛ wulu minɛ n'o ye wulu ka fatɔya ye ni a bana bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔninfinw fɛ o kɛlɛli dɔgɔkun don de ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ ɲinan ta wala ka laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ wulutigiw ani fo ka taa se jakumatigiw ma u bɛɛ lajɛlen ka se ka olu bolo ci san kɔnɔ siɲɛ kelen ko de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to mɔgɔw ka se ka kisi ni bana in ma n'o tɛ ko kunbɛncogo jɔnjɔn wɛrɛ foyi t'a la ni baganw bolo cili tɛ an ye service vétérinaire ɲɛmɔgɔyaso maa mafɔlima dɔ ka kumakan ta ni o ye docteur Daramani Dawu ye an k'ale ka nin kumakanw lamɛn wulufatɔbana Mali la bi a bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ i mana région ta walima i mana cercle fɛn fɛn ta an ka sigidaw la wulufatɔbana nin
et Mali fan. Ma photo au Ghana où le Mali est endémique de la rage. C'est-à-dire que sans au sang, wati be le photo banani bien Mali fan. Le photo banani be sur kinda de fait. Bagan ka kinda. Ni sur kinda mu fana fait. Kinda mana ya donné wule mo ki joli be. Donc daji de la de banakisɛ de bɛ daji la o banakisɛ nin de bɛ taa fasa juru fɛ a tɛ taa joli sira fɛ dɛ o bɛ yɛlɛ fasaw fɛ ka taa donc n'a yɛlɛla fasa fɛ n'a sera kɔkolo sɛmɛ a bɛ tɛmɛ kɔkolo sɛmɛ fɛ n'a sera kun sɛmɛ nin na donc fa bɛ a tamasiyɛnw bɛ commencer ka déclarer tamasiyɛn ninnu ka ca quoi a bɛ farigan bila adamaden na n'a bɔra farigan na a bɛ futinɛ wuli adamaden na futinɛ in n'an b'a fɔ ko agressivité ani hakilila wasi o hakilila wasi o de bɛ se ka na juguya ka fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ bɛ kɛ fa ye i n'a fɔ wulu fatɔ b'a kɛ cogo cogo dɛ adamaden fana b'o o tamasiyɛn yira donc n'i y'o ye adamaden na n'i sera dɔgɔtɔrɔso la donc dɔgɔtɔrɔw bɛ sɔrɔ ka ɲininkaliw tɛnku a tigi la n'a y'a sɔrɔ wulu delila k'a kin walama ni wulu delila k'a tigi ka joli nɛmu parce que kini dama tɛ dɛ hali ni joli bɛ farisogo la ni wulu y'a nɛmu donc daji nin fɛ banakisɛ bɛ sɔrɔ o fana fɛ fɛɛrɛ mun b'a la ka anw kisi anw ye service vétérinaire ka baarakɛlaw ye donc an bɛ hakililajigi kɛ waati ni waati fɔ mɔgɔw k'u ka wuluw jakumaw olu di k'u boloci ni boloci nin kɛla a ka ca ala fɛ o bɛ caman bɔ bana nin sɔrɔli la bon et puis boloci nin ye kelen ye mais hali n'i ye ka wulu boloci n'a ye adamaden kin i bɛ déclaration kɛ service vétérinaire la n'i ye déclaration kɛ service vétérinaire la u b'i ka wulu nin minɛ wulu nin bɛ to i bolo dɛ mais i bɛ to ka na ni wulu nin ye fɔ siɲɛ 3 dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 1 donc tile 15 bɛ dafa yɔrɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ i ye siɲɛ 3 sɔrɔ anw bɛ to k'a lajɛ yala a ye kini kɛ est-ce que bana in tamasiyɛn yela wulu in na wa ni bana tamasiyɛn ma ye wulu la an bɛ papiye kɛ k'a di a tigi ma k'a fɔ a i nana ni wulu mun ye k'a ye kini kɛ o wulu fatɔ bana tamasiyɛn ma y'a la an b'o papiye dilan i ma i bɛ segin n'i ka wulu ye o la wulu in tɛ faga mais nka b'a la nka yɔrɔ mun b'a la c'est que mɔgɔ dɔw fana bɛ yen wulu mun ye kini kɛ u tɛna n'o wulu ye ka na o yira vétérinaire la u bɛ taa baga wulu wɛrɛ ma ka n'o de présenter wulu mun ma kini kɛ i y'a dɔn kɔni n'a yirala k'a fɔ fɛn t'o la i y'a dɔn problème kɔni solution ma sɔrɔ a la o de bɛ kɛ kuma caman fili ye anw ka baara la parce que wulu mun ye kini kɛ i b'a sɔrɔ o ma présenter an na o y'an ka gɛlɛyaba de ye gɛlɛya filanan n bɛ da don o fana na c'est que kuma caman denmisɛnninw olu bɛ kulonkɛ kɛ ni wulu ye a bɛ se ka kɛ wulu ma kini yɛrɛ kɛ koyi mais joli bɛ e den na donc wulu y'a nɛmu ni wulu y'a nɛmu denmisɛnnin tɛna o fɔ so donc n'a ma fɔ so i b'a sɔrɔ banakisɛ bɛ tɛmɛ ka don n'a y'a sɔrɔ fa tamasiyɛn ma déclarer fɔlɔ wulu la dɛ mais fa daminɛni don donc banakisɛ bɛ se ka taa a tigi farisogo la parce que joli in fɛ quoi mais joli in bɛna kɛnɛya mais denmisɛnnin t'a déclarer k'a fɔ wulu y'ale nɛmu donc don nataw la ni bana in ye wulu in minɛ donc wulutigiw kuma dɔ la u bɛ wulu faga ou bien wulu yɛrɛ bɛna sa yɛrɛ mais denmisɛnnin in ɲinɛkɛlaw kan parce que ale ta mɔgɔ yɛrɛ ma bɔ o kalama donc après 3 mois kalo 3 tɛmɛlen walama kalo 6 tɛmɛlen bana bɛna déclarer den na mɔgɔ b'i ɲinɛ k'a fɔ ko den ni wulu tun bɛ contact la donc nin fana ye gɛlɛya dɔ ye wulu fatɔ bana kɛlɛli la o de y'a to an ko pour que ka fura sɔrɔ a la an k'an ka wulu bolo ci wulu bɛ jamana nin kɔnɔ n'an sera k'a bɛɛ bolo ci ani jakumaw a ka ca ala fɛ an bɛ se ka bana nin kɛlɛ an bɛ baara caman kɛla parce que san o san an bɛ fɛn dɔ bɛ an b'a fɔ ko journée mondiale de lutte contre la rage a bɛ kɛ septembre kalo tile 28 san o san an bɛ o journée nin labɛn ka kunnafoniw jɛnsɛn a don fana a bɛ kɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ wulutigiw ka na n'u ka wulu ye o don kelen dɛ an bɛ boloci kɛ fu mais o boloci kɔfɛ donc don tɔw la mɔgɔw ka se vétérinaire service ma ani kɛnyɛrɛyew boloci vaccination bɛ yen mais o la wari sara kɔni b'o la mais wari man ca o kuma caman 600 800 a bɛ dépend furaw qualité la i y'a faamu donc a ɲinilen bɛ wulutigiw fɛ siɲɛ 1 san kɔnɔ u ka wulu vacciner carnet bɛ yen o bɛ di u ma
ni vaccination kɛla ɲinɛ i b'a sɔrɔ san o san i bɛ segin a kan donc vaccination fɔlɔ an b'a fɔ o ma primo vaccination n'o kɛra ɲinɛ donc san kelen o san kelen i bɛ segin a kan carnet kelen in kɔnɔ u bɛ tampon k'a kɔnɔ k'a yira k'a fɔ k'i ka wulu vacciner Lemana ne bɛna sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traoré Emmanuel Jara an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka don o don timinandiya la k'an lajɛ an ka jasira fɛ an bɛ a fɔ k'aw kana ɲinɛ ka abonné an ka page kan ani ka jaw partage o de b'a to a bɛ se k'u sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na